Fan fila bɛɛ y'a jira ko u ye se sɔrɔ arabadon min kɛra kɛlɛjanba ye kabini Rusi y'a ka bingani dafalen daminɛ Ukraine jamana kan a ka ca ni san 1. Ukraine jamana fangatigi y'a jira ko Ukraine dugukolo kan sɔrasiw ye Rusi kɛlɛcɛ pankuru dɔ bon Bakhmut kɛrɛfɛ ka taa ɲɛ ka don dugu woroduguyanfan sigidaw la. Wagner ka saralakulu sigibagaw n'o ye Rusi jamana ka bingani ɲɛminɛ dugu nin kan, o y'a jira a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ arabadon fiɲɛ sira fɛ ko Rusi sɔrasiw ye Zalianskoye sigida minɛ wa u bɛ ka Bakhmut lamini ko bonya. O fɔlen ma se ka sɛgɛsɛgɛ. Rusi sɔrasiw ye dugu lamini fan saba fɛ ka sira fitinin dɔrɔn to tilebin fɛ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye baro kɛ Bakhmut lahalaya kan ni sɔrasi o ni gundo lakanamaw ɲɛmɔgɔbaw ye tarata don, wa u bɛɛ bɛn'a kan ko a ka kan ka dugu minɛ ani k'a lafasa. Fangabɔnda y'o fɔ.